Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Les abonnés au bella jele anga YouTube sanfɛ anga chaîne de YouTube sanfɛ amana bon wagati na ni ka foli daw ma dakurunya kelen ko kaw bɛɛ kaw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A balimancɛ a kɔrɔkɛ a dɔgɔcɛ a dencɛ a facɛ a kalanden a ka kalanden a ka sisɛ sibɔnna a ka kalanfa n'o ye ne maître Badara Ali Badjini di sabali kan ye dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye ko nin bɛɛ ko ka di n ye hali bi k'an ka to ka taa n'an taara an bɛna se a ma faamuya a bɛna faamuya inshallah a bɛna faamuya devoir bɛna faamuya mais bi tɛ inshallah ta'ala wa barakatuh. Alors sɔgɔma na n bɛna bɔ k'aw fo dakuruɲɛ kelen ko k'aw bɛɛ kaw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Foliw tɛmɛnen kɔfɛ an nana ni fayidaba kelen ye n'a bɛ baara fila kɛ. Nin ye Yasin ka siritigɛnan ye ani fana Yasin ka tangananba de don. A bɛ baara fila in de kɛ. A bɛ siri tigɛ siri sugu bɛɛ lajɛlen i y'i bolo don ko o ko a ti jaabi. I mana don baara o baara la a laban ye bɔnɛ ye. I donna yɔrɔ o yɔrɔ i b'a tila k'a fɔ ko subhanallah ele kɔni t'a fɔ alhamdulilahi tuma si fo subhanallah yan ka jugu ni tun bɔ yɔrɔ min na nin ala k'an kisi o ma. O ye siri de ye siri dan. Bon n'i ko siri mɔgɔ caman bɛ o t'a kɔrɔ dɔn o bɛ k'a ye dɔrɔn komi mɔgɔ jugu nɔ lo jinɛ jugu nɔ lo ayi siri qualité ka ca hali ele yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'i yɛrɛ siri siri nasira ka ca. Bon komi YouTube lo n'an k'an bɛna don siri détaillé o ra an bɛ min kɔ o bɛ taa kan dan o ra an tɛna kuma o caya an bɛna kun tigɛ ko a bɛ siri bɛɛ lajɛlen tigɛ wa a baara cogo filanan n'i y'a baara o baara cogoya la k'a tugu k'a bila i yɛrɛ la a bɛ i tanga juguman bɛɛ lajɛlen na a b'i tanga i yɛrɛkun juguya ma a b'i tanga jinɛ juguw ma a b'i tanga adamadenw juguw ka juguya ma a b'i tanga subagaw ma a b'i tanga bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se ɲani lo min ka kan n'a faamuyana don nin bɛ o baara cogo fila de kɛ n y'a ɲini ala fɛ bi sɔgɔma in na an bɛna bɔ ni k'o gundo yɛrɛkɛ k'a di diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ko k'aw ka a ka sama duwawu ra ani a ye tanga ɲini ka ɲɛsin anw ma ani aw yɛrɛkun ma yan'an bɛ don kumaw na an bɛna mun fɔ aw ye an b'a ɲini aw fɛ a ye abonné an ka chaîne YouTube sanfɛ n'aw abonné na a kana ɲinɛ dɛ a ye notification liker pour que n'an ye ala tɔgɔ bila aw connecté no aw ma connecté o n'a nana connecté dɔrɔn a bɛ ala tɔgɔ in video bɛ jigin aw ka téléphone kɔnɔ n'a tɛ kɛ ni sɛgɛn ye o ti ɲɛ f'a ka notification liker o fana tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ɲini aw fɛ a ye video ninnu partager a y'a partager an balimaw ma an balima silamɛw hali minnu tɛ silamɛ ye parce que n'a y'a baara n'a ye tiɲɛ ye ara bɛɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye a tigi bɛ yɛlɛma ka kɛ silamɛ ye o sababu sɔrɔla ele min ye ala tɔgɔ in partager dɛ o sababu bɛ bɔ o e de la e de b'o bariji sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka dɔ sɔrɔ e sababu fana na alors mais an bɛna kangalama min kɛ o ko kɔnɔna na an balima caman de bɛ yen o bɛ ala tɔgɔ ninnu ta ten n'o b'a partager o le de k'a n'a video bɛɛ partager mɔgɔ wɛrɛw k'a sɔrɔ k'o mako dilan o bɛ taa retirer o bɛ taa ka taa bɔ mansin na ka ala tɔgɔ nin sama ka bɔ mansin na ka nkalon wɛrɛw tigɛ ka la ala tɔgɔ nin kan ala tɔgɔtigi yɛrɛ ma min fɔ a ra o b'o bɛɛ fɔ a kan o ye waleya dɔ ye min ye waleya cɛjugu ye o ye waleya ye min bɛ se ka jurumuba se i ma sabu i bɛ se ka dɔw kɛ fatɔ ye ala tɔgɔ tɛ kulonkɛ fɛn a bɛ fa bila mɔgɔ la i bɛ se ka dɔw gɛrɛsɛgɛ siri o le d'a ka gɛrɛsɛgɛ foni a bɛ kɛ sababu ye k'a tigi gɛrɛsɛgɛ siri badabada a si bɛɛ lajɛlen cɛ donc maa minnu b'o waleya kɛra k'u ka sabali u kan'a kɛ ten a dabɔra ɲɔgɔn dɛmɛ de kama aw min b'a ta ten ka yɛlɛma ka to ka escroquerie kɛ ka mɔgɔw anarquer Facebook sanfɛ réseaux sociaux fan bɛɛ sanfɛ ani hali tuma dɔ la privé kɔnɔ n'o ye WhatsApp ye groupe ninnu kɔnɔna na ani Telegram ninnu kɔnɔna na maa dɔw ka waleya de y'o ye u bɛ t'u yɛrɛ kɛ jara kɔgɔlen ye ka nkalon tigɛ ka ala tɔgɔ nin kan ala tɔgɔtigi yɛrɛ ye min fɔ a ra olu bɛ taa fɛn wɛrɛ fɔ a ra ala tɔgɔtigi yɛrɛ d'a ma min fɔ k'o waleya ninnu man ɲi k'a ye sabali an ka ɲinɛ ɲɔgɔn na olu ye fɛn min ye farafinna to kɔfɛ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ e y'a sɔrɔ e ko mɔgɔ wɛrɛ kan'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛna don ne ka page kɔnɔ ta a bɛ ala tɔgɔ jiginni ye dɔrɔn a bɛ ala darila maa wɛrɛ kana page ye parce que n'i y'a ye bɛɛ i bɛna kɛ komi ale ɲɔgɔn na bon ele y'o ŋaniya min miiri est ce que min y'a partager n'ale tun y'o miiri a tun b'a partager wa f'an ka ɲuman de miiri ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ne ɲɛna o b'an bɛɛ kɔrɔ cogo ɲa ni ladilikanw faamuyana an bɛna mun kuma de fara o kan ɲana an bɛna ala tɔgɔ nin ɲɛfɔ an bɛna aw hakili jigi ko an ka kalanbulonw bɛ yen o ma datugu kalanbulonw bɛ yen n'o ye WhatsApp ni Telegram ye n'an b'a fɔ o ma ko ensemble pour réussir ka jɛ ka ɲɛ ɲɔgɔn fɛ an ala tɔgɔw tilan sanfɛ ala tɔgɔ saniyaniw bɛɛ lajɛlen ismul azamu o de ye ala tɔgɔ ɲumanw ye minnu tɛ kɔrɔbɔ fiyewu an b'olu tilan a sanfɛ o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ
an bɛ cɛ 30 gundo kalan kɛ mais ale groupe ni an y'ale dayɛlɛ Telegram sanfɛ mais a bɛɛ fara ni ɲɔgɔn kan ka kɛ groupe ba kelen ye ensemble pour sur Telegram ensemble pour sur WhatsApp n'an b'a fɔ kalanbulon nin ma ko ilmu ramble a ala tɔgɔ bɛ tilan yɔrɔ minnu na n'o ye ismul azam an b'o yɔrɔ wele ko ensemble pour sur n'i ma don ko na i t'a ɲɛdɔn ko bɛɛ hasidiya ti ban maa fana n'i ye ko daminɛ ni maa ma wuli k'i kɛlɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko o tɛ ko yɛrɛ o tɛ ko ɲuman ye o tɛ kosɛbɛ ye ni kosɛbɛ de ka ban fo jugu de ka sɔrɔ i la k'i kɛlɛ o seko dama yira o tɛna se i kɔrɔ o tɛna fara i la o la ala kana an jugu tanya ala kana jugu se an kɔrɔ n'aw yɛlɛla groupe 2 nin groupe ba kelen no kalan bɛ k'a kan wa ala tɔgɔ bɛ tila a kan an bɛ ala tɔgɔ saniyaniw dama dama de tilan ensemble pour le sur sanfɛ ala tɔgɔ nɔgɔnin ti bila ye mɔgɔ kɛlɛyɔrɔ ni mutakimu ni tabdil nɔgɔnɔgɔnin o ti bila sanfɛ wa an bɛ mɔgɔw kalan kan mais ala tɔgɔ saniyaniw dama de bɛ kalan kan ani moriya yɛrɛ bɛ kalan cogo jumɛn moriya baara yɛrɛ ka kan ka kɛ cogo jumɛn ka tɔgɔtigiya sɔrɔ moriya kɔnɔ o leçon bɛɛ bɛ di groupe tɔgɔ sanfɛ ani fana an bɛ cɛ 30 mɔgɔw kalan cɛ 30 gundo la an bɛ mɔgɔw kalan a tɔgɔ bɛ di turabu bɛ ci cogo min na sarakaw bɛ fɔ cogo min na kumadenw yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na an bɛ mɔgɔw kalan o bɛɛ la ani fana an bɛ ka waati minnu bɛ ci cogo min na ka waati min yɛrɛ k'a labɛn o fana bɛ kalan sanfɛ ani fana an bɛ lolo ci cogo i ka lolo i buruju ye juma ye i ka tɔbi ka ye juma ye parce que n'i m'i ka lolo lɔn i tɛ se ka ala tɔgɔ yɛrɛ baara ka hɛrɛ sɔrɔ wa n'i t'i ka lolo yɛrɛ lɔn i tɛ se ka moriya ɲɛ i tɛ se ka hali wari ɲini k'a sɔrɔ parce que e ta ye kunfɛ baara le ye adamaden kelen kelen bɛɛ bɛ ni lolo le ye adamaden kelen kelen bɛɛ fana i ka kan ka baara min kɛ o fana bɛ yen baara bɛɛ t'i ɲɛ bɛɛ bolo dɛ e ni min ka kan n'i y'i ka lolo lɔn dɔrɔn o baara ka nɔgɔn o kalan ninnu bɛɛ bɛ k'a sanfɛ hali bi min bɛ fɔra ten an bɔra ka lolo kalan cogo don lolo yɛrɛ bɛ ci cogo min na ka mɔgɔw lolo ɲini a bɛ kɛ cogo min na an bɔra k'o gundo yira diɲɛ bɛɛ la an ka groupe ninnu sanfɛ o leçon de tun bɛ yen bi a bɛɛ labɛnna lolo bɛ ci cogo min na lolo yɛrɛ lolo baba 12 min bɛ kalo kɔnɔ lolo ninnu kelen kelen tɔgɔ bɛ di lolo ninnu mɔgɔw kan ka kɛ joma ye lolo 12 nin a bɛ bɛn kira joli ma kira 12 kira 11 ka fara kafirikɛba kan n'o ye firahawuna ye ale ta ye lolo kelen ye firawuna ka lolo ni o tɔgɔ de ye ko akarabu ko bun tɛ ni lolo donc lolo 12 n'u ye san kɔnɔ ka lolo baba 12 ni o bɛ yen bon lolo misɛnnin dɔw bɛ yen lolo 7 ni ale de bɛ tagama ni muluku sulemana ka fɛngɛ ye bere fɛngɛ ninnu ye n'an b'a fɔ o ma ko barihutu mais barihutu a y'a tɔnbɔ a kɔnɔ de n'o tɛ a t'a kɔnɔ donc lolo 7 dɔw bɛ yen o ye lɔgɔ heure 7 ka lolo ye tile kɔnɔ a bɛ na heure 14 a bɛ na ka sɔkɔ a kelen kelen bɛɛ bɛ na 2 o lolo bɛ kɛ cogo min na a tɔgɔw bɛ di a mun a bɛɛ de bɛ kalan groupe nin sanfɛ o tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 2000 ni 300 ni darisi 20 a kalo sara bɛɛ kalo mana sa dɔrɔn 600 de don lolo groupe wɛrɛ b'an bolo o tɔgɔ ko savant en privé ni ale sanfɛ batuta samiru mɛlɛkɛ tɔgɔ jinajuguw tɔgɔ jina ɲumanw tɔgɔ ka ala yɛrɛ wele ko juguman na ou bien ka wele ko ɲuman na ka hɛrɛ sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ ka tɔgɔtigiya ba sɔrɔ karamɔgɔya la o ti ɲɛ fiyewu fo gundo dɔ ka kɛ i bolo o kalanbulon an b'a fɔ o ma ko samiru kalanbulon n'an b'o wele ko savant en privé savant minnu dogolen don olu pe privé o yɔrɔ la c'est des lourds a bɛɛ ye lourd ye mais dɔ de ka bon ka tɛmɛ dɔ kan i bɛ ala tɔgɔ dɔ mɛn mais i ɲɛ ti l'a kan i yɛrɛ ti dɔ mɛn f'i si dan o bɛɛ de bɛ an b'o de k'o yɛrɛkɛ diɲɛ bɛɛ sanfɛ n'o ye savant en privé o tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ yɛrɛ dama ye 6000 de ye kalo kalo 2000 de bɛ sara wa i ti yɛlɛ groupe tɔgɔ sanfɛ n'i ma kali i ba n'i fara k'i ti kɛ dansagobaga ye n'i m'o kalen kɛ i n'i ka wari bɛ an mako tɛ yen i ti yɛlɛ a kan fana donc ninnu groupe 2 ninnu b'an bolo min ye kalanbulon différenciw ye ayiwa n'an bɔra o yɔrɔ la sisan an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye ni ala tɔgɔ nin a bɛ baara cogo jumɛn n'i bɛ fɛ ka siri de tigɛ ka bɔ i yɛrɛ la ka gɛlɛya bɛɛ wuli ka bɔ i yɛrɛ la k'i yɛrɛ saniya gɛlɛya minnu b'i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani siri minnu b'i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani degun minnu b'i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'i bɛ fɛ k'o wuli ka bɔ yen i bɛna ni ala tɔgɔ nin de sɛbɛn siɲɛ 1 mudiyan a bɛ yasin kɔnɔ n'i ye mudiyan sɛbɛn ten i bɛna yan waga diini dɔɔni i b'a waga kosɛbɛ i bɛ yasin kuturu sɛbɛn a kɔnɔ nasi la walaga kan i bɛ sɔrɔ k'a nasi ko n'i y'a nasi ko i b'i ko a la i b'i mi a la su 3 a banna o ye siri bɛɛ tigɛlen ye ka bɔ i kan maintenant n'i bɛ fɛ k'a tangana yɔrɔ baara k'i yɛrɛ tanga ka bɔ adamadenjuguw tɔɔrɔ ma k'i yɛrɛ tanga bɔ jinajuguw tɔɔrɔ ma k'i yɛrɛ tanga bɔ subagaw tɔɔrɔ ma tɔɔrɔ bɛ fɛn o fɛn na hali yɛrɛ kun n'an b'a fɔ o ma ko tanganan
ibna a sɛbɛ papier kan mudiyan ni iba sɛbɛ papier kan ibi dɔɔni waga kosɛbɛ ibna mu sɛbɛ kɔnɔ ibi yasin siɲɛ kelen sɛbɛ kɔnɔ n'i kilara o la ibi suratul guraysi n'o ye lilafi guraysi ibo sɛbɛ siɲɛ kelen n'i kilara o la ibi almuawazatayni n'o ye birabil falaki ani birabil nasi ibo sɛbɛ kɔnɔ siɲɛ kelen i b'a datugu i b'a kɛ sɛbɛnden ye i bɛna saa 3 ɲini a fɔlɔ sa deni a filanan sa belebeleba kaɲamani n'a ka fari a sabanan sa min ka bon sa caman bɛɛ ye a sa fɔlɔ bɛ kɛ komi sa juma i n'a fɔ fɔnfɔni i bɛ fɔnfɔni golo ɲini i bɛ sɛbɛnden ni tugu n'a ye a filanan bɛ kɛ sa juma ye i bɛ kobra n'an b'a fɔ o ma ko sa tutu kobra gorongofin wala i bɛ gorongo golo ɲini k'a tugu n'o ye fana tuguni i bɛ sɔrɔ sisan ka miniyan ba golo ɲini sisan k'a tugu n'a ye i b'a bila i fari la i bɛ se k'a kɛ cɛsirijalan ye i bɛ se k'a don bolo la komi tafu i bɛ se k'a bila i kunna cogo min i bɛ se k'a mara a ka kɛ i fari la tuma bɛɛ tant que ni sɛbɛnden ma tunu ka bɔ i fari la kana jɔyɔrɔ kana hami kana taasi ala ka dugukolo kan danfɛn foyi tɛ se ira illa allahu wahid hali bi ala ka don an n'an juguw cɛ ala kana an jugu tanya ala kana jugu san kɔrɔ nin waati na mo bɔ k'a fɔ ma ko aw ni ce aw ni baraji aw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh anw de bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka taa an bɛ se